An balimaw, ani ɲankuma. Kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma bi, o de ye ko Office central des stupéfiants, ni o ye cakɛbolo ye min bɛ drogue ko kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ, ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale y'a olu y'u tɛgɛ da maa jugu dɔ kan min tɔgɔ ye ko Ibrahima Madina Ba, ni ale ye Guinéen de ye, wa a si bɛ taa san 34 ɲɔgɔnna na, dɔw ko san 33. O kɔni na, ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ye maa juguba de ye min ka affaire kɔni, a ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ drogue ko affaire de ma, ni ye ka drogue kɔni ko k'o ladon an ka jamana kɔnɔ ani ka a feere an ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen kɔni, ko ale ye ɲɛmaaba de ye nin baara kɔfɔlen in na, ko k'a d'a kan kɔni ko maa caman de b'a bolo minnu bɛ baara kɛ a nɔfɛ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin minɛni yɛrɛ, ko min y'a to ko yɛrɛ nɔgɔyara, ko y'a ko a sababu de kɛra ko u ye mɔgɔ dɔw de minɛ minnu tun fɛnɛ tun bɛ nin baara in kɛ. Olu de ye nin maa kɔfɔlen in kɔfɔ an ka finitigiw ye. Kunnafoniw y'a jira fɛnɛ, o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ, ko a kɔni minɛtɔ, ko drogue jugu caman kɔni yera a ka fan fɛ, minnu yɛrɛ ni i y'a jate bɔ, a bɛ taa i da fo miliyɔn 50 ɲɔgɔnna na. Kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen kɔni, ko nin waati in na, ko a kɔni bɛ kiiribulon de ka bolo kan, ko ni min kan ka bɔ a la, ko ko o bɛ olu de bolo sisan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko an ka jamana camancɛ dugu dɔ la, ni a bɛ f'o ma ko Sofara, ni o bɛ Mopti mara la, maa kɔfɔ maa dɔw kɔni tun minɛna ye nin kalo in tile 9, ni olu ye fulaw ye. Olu minɛna, olu bɛ taa fo maa 34 na. Olu minɛna nin yɔrɔ in na an ka finitigiw fɛ, k'a d'a kan sika tun b'u la ko k'a fɔ ko u bɛ sɔn ka kɛ banbaanci juguw ye. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ninnu bilala sibiri tɛmɛnen, nka ko foyi kɔni ma se ka sɔrɔ k'a fɔ ko u kɔni u y'o kɛ. Nin maa kɔfɔlen ninnu bilala sisan, ninnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tun bɛ minɛ ko juguya la an ka mɔgɔ an ka finitigiw fɛ, ko k'a d'a kan ko olu tun sirilen don, u ye ɛri caman kɛ u sirilen don, wa ko fɛn caman kɔni ko olu sɔrɔ ko min ma bɛn olu ma. Wa ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.